an balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni laseli ma bi ye alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ natarasa kalo sabanan marisi kalo don bi y'o tile 3 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye bi ye o tile 29 ye jate la san kalo 7 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw lanaye k'a fɔ dɔgɔfiri marabolo kɔnɔna yan jariwala tigilamaw ye cɛ dɔ minɛ ni k'a kantigɛ dɔgɔfiri fara kɔfɛ tarata don o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la farabukaw fɛ dɔgɔfurancɛ kɔnɔna na jamana lakanabaaw bɔra ni maa camanba ye ka n'olu furakɛ dɔgɔfiri marabolo kɔnɔna na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi an ka jamana kɔnɔna na kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ wele ko mouvement maliko olu ye faransikanw ka minisiri dɔ wele bɔgɔ jenne kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na dusudaga min bɛ betura la n'o ye Sɛnɛ maa dɔw farala ɲɔgɔn kan ni ka kunnafoni di kɛ ka yira k'a fɔ Sɛnɛ n'a ka maaw k'olu kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛ s'u ma waati kelen kɔnɔna na dɔw y'a yira k'a fɔ ko Sɛnɛ n'a ka maaw k'olu de b'a la ka lakana sabati ka ɲɛ s'u ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ kɛ kunnafoni la kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔrɔn k'a fɔ Jɛnɛ marabolo kɔnɔna na karido tɛmɛnen kɔfɛ tarata don wulikɛjɔ kɛbaw an b'a k'a fɔ Jɛnɛ ni Maribugu cɛ kilomɛtiri 7 ka na Jɛnɛ fanfɛla yɔrɔw la yɔrɔ min bɛ yen n'a sɔrɔbalen ko waya a yirala k'a fɔ ko jariwala tigilamaw ye wulikɛjɔ ta ka ɲɛsin cɛ dɔ ma ye k'ale bɔnna nin na a yirala k'a fɔ ko tu dɔ de b'o yɔrɔ la u kɛlen bɛ ka wulikɛjɔ ta nin waati laban ninnu na ka ɲɛsin maaw ma sigidaw kɔnɔna na kabini an ka jamana lakanabaaw ye wulikɛjɔ kɛnin kɛ k'u kɔni kɛlen bɛ ka kɛ bi tu kɔnɔna na u bɛ gɛlɛya ta kuma ni kuma ka ɲɛsin maaw ma sigidalamaw ka fɔla u bɛ wele min bila jamana ɲɛmɔgɔw ma hali bi u ka dɔ fara lakana ka basi in lafiya bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana ni k'a kɔlɔsuma n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ ɲɔnɔnkaw fɛ bi sifinnakaw olu kɔni kɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ba ni k'o boloda ka yɛrɛ k'a fɔ ni Ala sɔnna ma sibiri don ɲɔnɔ komini 12 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sifinnakaw bɛna jɛ ka bɔ bɔli kun tɛ dɔ ye dɛ ka yira jamana ɲɛmaaw la bi hakilila min b'u bolo jamana marako la u bɛ foli ta ka ɲɛ suma o n'a ta bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na gɛlɛya bɛ ɲɔnɔ bi san kɔni ma min angɛrɛ ko jateminɛ nɔgɔ ka taa se gɛlɛya fɛn fɛn bɛ ɲɔnɔ bɔli kunba de an bɛ dugawu kɛ bɔli in kun bɛna kɛ fɛn min ye jamana in ɲɛta yarabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko mouvement maliko olu ye faransikanw ka minisiri min n'o ye Jean-Yves Le Drian ye ka dabankasi sɛbɛn don nɔfɛ bɔgɔ jenne kan mouvement maliko a ɲɛma n'o ye Zanga Goyita ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Zanga Goyita ne ye Maliko tɔn ɲɛmaa ye an ye kunnafonidilaw wele bi dɔwɛrɛ tɛ Maliko ye plainte don ka ɲɛsin Jean-Yves Le Drian ma n'o ye faransi minisiri dɔ ye minisiri min ɲɛsin bɛ jamanaw ni jamana kow ma ani Europe kow ma an nana ale ka weleli bɔgɔ jenne kan an nana o de kunnafoni di kunnafonidilaw ma an ka laɲini min ye ayiwa baara in ma k'a kɛcogo ma a ma kɛ sariya kɔnɔna na a ye an ka marché de minɛ ka di a den ma k'a sɔrɔ an fanga jamana kɔni tun bɛ bolola a waati komi olu nana k'u bɛna anw dɛmɛ ale tun ye minisiri Sɔrasiw ka minisiri ye u nana Mali dɛmɛ kɛlɛ la surtout kɔna ko in depuis o kɛra a fana ye an ka président bolo tɔnɔmini ka nin marché in minɛ ka d'a yɛrɛ ma k'a d'a den ma a ma k'a kɛcogo ma marché tɔ bɛ di cogoya min na nin ma kɛ ten donc an ko an bɛna a wele bɔgɔ den ne kan o de y'a wele kun ye passeport dilanli passeport ye sɛbɛn ye min bɛ dilan ni maaw bɛ taa jamana ni jamana la o de ye passeport ye maliyɛnw de b'a dilan quoi a bɛ dilan Mali de la mais ni ze in na a tun bɛ kanadiyɛnw bolo a bɛ kanadiyɛnw bolo cɛ in nana minɛ kanadiyɛnw na k'a di u yɛrɛ ma faransi a denkɛ bɛ baara min kɛ a y'a minɛ ka di o ma donc o de y'a to an ma jɛn n'a ye mais an ka laɲini ye jumɛn de ye laɲini fɔlɔ ayiwa marché in a ka minɛ o y'an ka laɲini fɔlɔ ye parce que a ma kɛ sariya kɔnɔ n'i ko i ye sariya maa ye n'i ko i ye maa ye min bɛ sariya ko fɔ i fana ka kow kɛ sariya kɔnɔ a ma kɛ sariya kɔnɔ an bɛ fɛ a ka minɛ a la o ye fɔlɔ ye filanan laɲini jumɛn bɛ anw fɛ
papier minnu filɛ nin passeport carte d'identité ani papier caman min bɛ an yɛrɛ kun kan a ka di anw ye a ka dilan yan Mali la a kana di maa ma o ka bɔ ni anw ye anw fɛ an dogolen don mais maa wɛrɛ bɛ k'an ka papier dilan est-ce que an bɛ se ka dogo tuguni donc an ti fɛ an ka papier dilanli min bɛ anw yɛrɛ bakun kan a ka di maa wɛrɛ ma a ka dilan yan anw yɛrɛ fɛ yan. ni nga batali kɛ Zanga Goyitala o kɔfɛ ministre bɛ an ka jamana kan n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ kiirikow ma n'i y'a sɔrɔ batali kɛ Mamadu Kasonge ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. affaire gestion cogo a man ka to gouvernants dɔrɔn bolo a man ka to politique mɔgɔw dɔrɔn bolo bɛɛ kan k'i sen don a la donc fasoden ɲumanya o bɛ se ka sɔrɔ bɛɛ yɔrɔ i bɛ duguba la o i bɛ togoda la o donc vraiment bɛɛ kan ka se ka dɔ kɛ faso jɔko la fasoden ɲumanya la donc u bɔra ka ni action min kɛ u b'a yira k'a fɔ k'u mago bɛ jamana in taɲɛ la donc u ye plainte portée contre le ministre français et de l'Europe donc M. Jean-Yves Le Drian donc passeport ko la k'a tɔgɔ yira la ko yuruguyurugu kow b'a la donc o kɔni o baara in kɔni ye baara ɲuman ye parce que yuruguyurugu ko mɔgɔ o mɔgɔ min bɔra kalama kan ka justice kunnafoni pour que justice ka se ka enquête kɛ maa si tɛ sariya sanfɛ enquête bɛ kɛ n'a yirala k'a fɔ k'a tigi ye ko kɛ ani ɲangini min ka kan o bɛ boli a kan n'a ma foyi kɛ a bɛ bila a bɛ taa yaala cogo min ka d'a ye donc plainte min donna donc a dira doyen des juges d'instruction ma donc a copie dira an ma donc an bɛna affaire suit pour que a ka se ka traiter tilennenya kɔnɔ a ka se ka traiter ladiriya kɔnɔ donc bingani kana se ka kɛ maa si kan mais a ko a bɛɛ ka se ka jɛya a bɛɛ ka se ka perepere an k'a dɔn min kɛra a ko la donc vraiment an bɛ mouvement Mali ko fo o ka nin baara in na. ni nga batali kɛ Mamadu Kasonge la a fɔra cogo min na kuma kolomara tɛ dara an ka jamana basi lafiya bɛna sira o sira fɛ ala ka an ka jamana bulon minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an bɔra k'a fɔ bi Faransi jamana kɔni a yiralen k'a fɔ k'olu ka kosow ni kasaw cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na maa minnu ye n'olu tun bɛ baara ɲɔgɔn na an ka jamana kɔnɔ na k'a yirala k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen k'u ka minɛnw cɛ ka taa o kuma min fɔra a bɛ se ka kɛ mun ye Alex Karanbere kunnafonidila jateminɛlikɛla don ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. u bi yan min na o ye ko assistance technique wali coopérant o ye fila don assistant technique b'a sɔrɔ ministère dɔw la mɔgɔ dɔ compétence dɔw bɛ yen olu tɛ yen mana ninnu tɛ min ye sa u bi an ka mɔgɔw dɛmɛ o la k'u u kalan o baaraw la ani k'u dɛmɛ baara dɔw tali kɛcogo la ayiwa dɔw fana bɛ na Faransi Union européenne bɛ wari dɔw di an ma a bɔli procédure ni Banque mondiale procédure faamuyalen tɛ an ka mɔgɔw fɛ ka ɲɛ u bɛ na kɔ o ɲɛfɔ ani k'u dɛmɛ o baaraw la olu de ka ca a coopérant na ni assistant ninnu na u tali a bɛna baara dɔw segi kɔ a bɛ baara dɔw sumaya a bɛ baara dɔw ɲɔngiri ka tugu an fɛ yan an bɛ min wele ko mémoire institutionnelle a man ca fɔ k'a kɛ n'a ɲɛfɔra min ye o b'a kɛ nka ni ninnu balila ka taa nin cogoya in na tuma dɔw la i b'a sɔrɔ u ma nɔnɔ bila tuma dɔw la u ma baara ɲɛfɔ maa wɛrɛ ye a bɛ na fiɲɛba dɔn o baaraw kɛcogo de la. ni nga batali kɛ Alex Karanbere la a fɔra cogo min na jamana in basigila lafiya o bɛna sira o sira fɛ ala ka an ka jamana bulon minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balaran k'a fɔ dɔgɔ firi fala kɔfɛla la kunna sinigo tarata cɛ dɔ kɔni jariwala tigilamaw bɔra ni k'ale kandigɛ dɔ yɛrɛ tɛ dɛ an ka jamana lakanabagaw ye boli minnu kɛ nin waati laban ninnu minnu zalo la yan kunnafoniw na a na kɛ u kɛmɛ ka ninnu jate de k'a fɔ k'u ni jamana lakanabagaw bɛ hakilila kelen kan ni maa min t'olu ka hakilila kan e ye gɛlɛya sɔrɔ nin min kɛra Morikɛ Kulubali an ɲininkali k'ale la ko kan an ka lamɛn. ne tɔgɔ de ye Morikɛ Kulubali ka bɔ Dɔgɔfiri Pilukan na. Morikɛ Kulubali an ka jamana lakanabagaw ye minnu zalo dɔw kɛ Kurumari mara kɔnɔ kunnafoniw na ko basigiw bɛ ka na yɔrɔ caman na an bɛ don min na ko bi kow bɛ cogo di yan. Ablaye Kulubali n b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka jamana finitigilakaw ye wulikajɔba min kɛ an fɛ Dɔgɔfiri a kun y'a nisɔndiya kosɛbɛ kosɛbɛ nka u y'o taali min kɛ a kɛra i b'a fɔ k'i ye saku tigɛ k'a bila yɔrɔ kɔni ɲaminen don an bɛ waati min na nin waati ninnu na yɔrɔ ma se ka basigi kosɛbɛ tarata don yɛrɛ wula fɛ an ka dugu falakɔfɛla fɛ n'o ye Dɔgɔfiri falakɔfɛla ye k'a di bolo in na dugu dɔ bɛ yen ko Dar Salam
salam o dar salam konnena jare wala tiklama nu beleka do bona nina beleka ngbi wotoro dila na to dugu kono na ay nyom be belebele save o ya jodama o ya daga kandiga belede olu yere lay fu amami amabo beleka to ko de ko agi diku muso ba fe dimba ya babulo yere me ko bagala maka kandiga de jogo nata asigli kundo yoro yere de lay o prevu do e ka jira mugo de ni so jarani surasu tali fala ko frena surasu tarada ma gelasi ma belejile ma bi dabe fala ko mo yebi sulo ko tunye an rumbal mawdi bi ayoro yenay bamanon be belo be surako be moshu be shabela jile be ka fara flawru kan o ma halbi jamana dunga wuli ka jo ningo yemi no ka srawo sraka an ge kan bulo di nyoma baski ka sega na siga de ngono no ta ko gelera ko sebe tu bolon yere mi vleni an ga fala ani kadike o tu bolon ngono na o kema manu ndaga ni shukura ka ba mu ga yele unde fa bela jile fe ngane dugu jera utara yoro randu ta yoro don fokata se farabuga van no ma halbi o woro no na baski ma sega sabati halbi furu mun dale bi ani mon kala butu ko mon kay woro mun halbi ma sega sa yoro no halbi o ma murtlenu bi mun na anda fe kenenga ma dogo fili sécurité ko no jome o jo dai mu ngo so kala sega jinga dogo fere dugu kon na an wona ngo koloshil daledu dugu dala anti bukata bi ma kan ga ke du an ga dugu kon ngono an ngono jole do an chese kan o ma halbi wuli ka joga ka akon nga dan ya same ko nga na sor ni chugo na tanfiu sab ka daga mago mi ra sara dogo fere ani kongere ni gelambi dogo fere ka bi na fora sanjulu julu kwante ka chiga ko same an sor ni gelena barabi gela ambulu o ma halbi la ni ko ni mi an ga sega ante ka di nyoma an ga jamana famaw an ga sega bara yenge ka sa dana halbi o de an dogo fere ka hami ni ba tale ke morke kurba la fora chugo mina jamana imbasi lafia o bina sira sira fe ala ko sabati na mboray alibi dogo fri marabulo konena mi kunungo arabai faranyonga bado kera dogo fri maraka fumi ni we merie ka wuli ka joka musula ka fe ferek mede kanga tikabe ka nyesi nyata ma ani munde be ka ke u balma do be niya suru frabu kaw ulu be gele mununa da sira ni kuma u bale gele ma o kene kan anyi ngalita ni ka nyesi musula kaw ma we shira mindi o fle ne toga Fatmata Kamara ka bo misira ka seti dogo fri ka fukono ami malifa mo fo folo ku barkada o wule ka jomina anye dogo fri muso anyai nga alibi amba nyinu fe ku chesre alibi ama bande anyu noyi o bika baraka eradi amba nga finitigila ka fo ka president fo o wule ka jomina dogo fri bi anye bala nga alibi amba nyinu fe o ka wuli ku jo alibi ka andeme yota amuso an kamana gware do alibi andi saka tanga foro la anancha wali sa de ku banga de ka laje alibi ka wuli ku jo anye ala ku yaru kishi ku tanga ala ka fanga ala ka tanye mali ala ka boshigo bojugu bolo alibi minya anyaro ka dlaye ambi fo faso kanu de bila faso kanu mi se abi wa ambi dugo kiye dogo firi muso bela jele ambi dugo kiye ala ki kishi ala ki tanga ala ka baraka du ka barala ambi mali ben kelenya ambo kuma de la anga meri kona ya bi abise ma bise kin bonyango ma miya ambale ma farabu kawi yo de che kana dogo firi ya no kanu furake amma kunga cha olu be bora farabugu kana dogo fri o be bora farabugu wa sorashu bora nu ye sira min ve ku dema ka bonu ye kana dogo firi dogo tora sola jadi shu na bomu dunye ka pon wuli ko ni ame ku bi bonu ye kana dogo firi ku ye sira de soro sorashu ka wuli ka jo ye pon wuli u segra kana doro sorashu yi farla nga dozo ka u ye point la nona nga alisa ambilla kana inde nyini de farabugu ka lafiya ni farabugu ma lafiya dogo firi ma lafiya ambo de nyini fa mo fe mali fa mo fe u kala je u ko ande be farabugu de meni furai ka saka kene sabati u ka mukola yotu cheli kana era manoko mali fa mo amba nyina fe alibi ni farabugu ma dele gele mimbu kan ni u ka mo ye bi anyaru ka chogorba tarat li ave ma shite no ko mindara chogorba nye ko jima bi nyana alla kama alla kira kama alibi ay farabugu ka deme farabugu na nyoko na bela jile ambo nyina fe mali fa mo ubara alamsado kana dogo firiya ado dogo frika kama na gwana unana dogo torosula chogorobaw demsenu muso do ye geleya sorala tarano e fo nyono ambe hamina anjorola amba nyinu fe ali bi kande meni fura fana ye bar farabuka no bi de kunna de baliku na fara ki sigi mayoro kele ki ta yoro lay ti sigi yoro lay ali saga boka na mununu dugu kona nana kisabina awye aya la jakoy aka ndeme aka fura fana blakana ne bi sanu ka bo kawdu sati farabuku kura ambe erinyo mina ya kamana gwa erinyo du e abla era ministra ambe galagale fo dande fo le mina ka nga meri mo fo anga dozo amu fobi amu foshini nulu te andi todo andi jimi dogo firi muso be nyene mina ala de bado kira de bado anga angara sa bora kele wa wora fani ko ka ke jabala adle an kamana gwana anga jababina jaba sanama be jula fe jaba sisana ma ko mara saw nya be ko bisaba ne mi bisaba nduru soro e bi pa atan sanga de aman jeuna ande unde deme muso shi te kibi jaba sebi ni ma ke du musa kay malo turla ngere tamolo foi tamolo malo masora na ma faranga kan jaba nsongo do bala dogo firi torola foi tamolo abla dande ka folilaw ambe fo ka nga pirida fo
k'an ka fo adla sara t'an bolo ala de bɛ se k'i sara yarabi an y'a ɲini ala fɛ k'a ɲini a kira fɛ k'i kalifa masa in ma masa ba min tɛ kalifa tiɲɛ. ne tɔgɔ ni jamu Asiyata Balo ka bɔ Kabankura Pɛgɛ. Adlaye an bɛ kɛnɛ min kan bi an bɛna mɛn réunion na mairie la tiɲɛ na an tɔɔrɔ la dɔgɔ fili kɔni an sɛgɛnna o ye sɛgɛn dan ye fo ka taa fɔ an sɛgɛnna. ne tɔgɔ ye Safiyatu Katile kɛ bɛ Bananbakaw na ne ye muso kuntigi ne kɔni bi a fo dan tɛ foli min na ni Adlaye yɛrɛ Kulubali foyi t'aw fɛ ni dugawu tɛ ala ka jamana kolo suma ala ka jamana denw kisi ala k'u tanga ala k'u lakanda anw bɛ yɔrɔ min na bi anw fɛn tile fila sɔrɔ nin mankan in a bɛ k'anw bɛɛ jatigɛ an b'a la ɲini jamana basigili la hali bi fɛn yɛrɛ min kamanagan banna o yana ani Farabugu cɛ ye bi Farabugu sira bɛ bɔ Farabugukaw tɛ se ka na yɔrɔ si o kɔni o degun b'an kan an b'u fo k'an dɛmɛbaaw fo ala k'u bɛɛ kisi k'u tanga ale bi u ka fɛɛrɛ kɛ Farabugu sira a ka se ka bɔ dɔgɔ fili musokuntigi kumakan don Safiyatu Katile ka bɔ Bananbakaw na nin bɛ tali kɛ dɔgɔ fili musolakaw la kuma kolomara tɛ dɔrɛ bi gɛlɛya min bɛ sigida kɔnɔ na fura bɛ se ka sɔrɔ ala cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an balona k'a fɔ yuruguyuru ni dungo juguya o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana senna cogo min na o kɛra faraɲɔgɔnba ye musolaka dɔ Madame Tarawele ye Mariétou Senu ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Madame Tarawele Mariétou Senu, communauté de pratique en matière de lutte contre la corruption. Bi munna an ka ciblé étudiants ye parce que an bolo ni pour que ka mara ɲuman kɛ mɔgɔ kalanlen ɲuman de bɛ se ka mara ɲuman kɛ parce que fɔlɔ ni ye san dama laban ta san 5 laban kɔfɛ an ka yan faculté diplôme kɛlen no tigɛ ɲaga ye a kun ti dɔn yɛrɛ ko mun jurisi sugu bɛ yan nɔ mais bi ni y'a ye an ye ta parce que an ni u kun bɛ ka jɛ ka ni baara nin kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye tile dɔw kɛ yɛrɛ ani professeur dɔw bɛ u bɛ si an ka bureau la pour que an bɛ se ka mun dɛmɛ k'u ye pour que u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye ka se ka an ka faculté ba ninnu k'u encadrer ka se ka faculté ba ninnu kɛ tɔgɔbaw ye Mali kɔnɔ sous région na même au niveau international bon bi an b'o hukumu de kan bi an nana yan nɔ ka thème mun ta a thème ye la corruption au niveau de l'administration judiciaire en filles et des filles munna an y'olu thème ninnu choisi parce que ni ko bɛɛ banna an bɛ laban sariya bolo kan ni sariya yɛrɛ jɔda faamuyalen tɛ sariya fana yɛrɛ corrompulen don baara ɲuman bɛ se ka kɛ cogo di c'est pourquoi an nana bi ani écoledenw mun parce que n'olu tilala olu laban n'u ma taa kɛ magistrats ye u bɛ kɛ avocats ye ou u bɛ kɛ notaires ye mais olu yɛrɛ kan ka a dɔn u bɛ kɛ mun ye u bɛ kɛ mun ye nafa jumɛn b'a la c'est pourquoi ani panéliste mun nana mun bɛ baara nin kɔnɔ ka tɛmɛ ani juge bɛ baara kɛ ale ani y'a 30 ans d'expérience de baara nin kɔnɔ n'o tɔgɔ ye monsieur Omar Senu ani professeur min fana bɛ ka kɛ c'est lui le doyen le directeur de FDPRI écoleden bɛɛ b'a dɔn ko ale ye mɔgɔ min ye faculté kɔnɔna la n'o ye docteur Mamadou Bekayi Dambele ani diaspora mɔgɔ dɔw fana nana mun fana bɛ baara kɛ kosɛbɛ au niveau du monde extérieur ka na fɔ an ɲɛnɛ mun na diaspora fana na lamɔ bɛ yen maliyɛn den joli bɛ yen u bɛ ka baara di u ma ka se ka lamɔ ɲuman d'u ma an ye nin mɔgɔ 4 ninnu choisi pour que u kana nin baara ninnu ɲɛfɔ an ɲɛnɛ denmisɛnninw yɛrɛ ɲɛna u ka se k'a faamu u k'a dɔn olu yɛrɛ nafa b'a la olu yɛrɛ ka kalan ɲuman sɔrɔ nafa b'a la u ka se ka da u yɛrɛ la u bɛ kalan min kɔnɔna la parce que an bɛ dɔgɔkun ta ka information cari k'a cari pour que denmisɛnninw bɛ faamuyali ba sɔrɔ pour que an ka jamana bɛ kɛ jamana ɲɛnɛma ye. ni ka tali kɛ Mariétou Senu na a fɔra cogo min na bi an ka jamana kɔnɔ na dongo juguya ni yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka se ka fɛɛrɛ tigɛ an ka jamana ɲɛtaa la ala k'o sabati n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kalanba dɔ sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ na kalan in tɛ dɔwɛrɛ dɛ kiiri tigilamaw bi fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya tun bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya bannen kɔfɛ kiiri tigilamaw kan ka segin ka taa baaraw daminɛ cogo min na o ye formation ye n'o ye lakɔgɔli baaraw ye o sen fɛ ministre man ka sariya ko kunna n'o ye Mamadu Kasonga ale tun bɛ kɛnɛ kan baara in kun ye fɛn jumɛn de ye ministre b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. lajɛrɛ min bɛ yen a bɛ ka boli fɛn 3 de kan comme sans sécurité bɛ ka segin an ka jamana yɔrɔ caman na i n'a fɔ centre ani nord maintenant ni sécurité segira wajibi do an ka service fana ka segin donc justice service olu b'o service caman donc u bɛna hakili jakabɔ service bɛna segin cogo min na ka taa population servi justice kɔnɔna na san an bɛ ka réforme ba kɛ ka texte caman relecture kɛ donc o texte ninnu donc texte minnu bɛ ka minnu bilalen do relecture la donc u bɛ ka jateminɛ kɛ o kan ka hakili jakabɔ o kɛ o fana kan ani n'o bɔra yen donc a yirala k'a fɔ en 2019 état ni justice syndicat u kun bɛnna loi d'orientation et de programmation sur la justice donc o loi in o bɛ se ka lawaleya cogo di ani ni justice
mɔgɔw segira ka taa baarakɛyɔrɔw la olu bɛ se ka sécuriser cogo di donc o ko fana bɛ a kɔnɔna na u ka baara kɛ ni hakilisigi ye u ka proposition ɲɛnaman k'an ye minnu bɛ se ka an dɛmɛ ka services bɛɛ lasegi zone minnu libéré la ani ka mɔgɔw fana sécuriser bɛɛ ka se k'i ka baara kɛ vraiment hakilisigi ni hɛrɛ kɔnɔ donc o de y'an ka laɲini. Ni nga batali kɛ Madu Kasongela a fɔra cogo min na bi u bɛna taa baara minnu daminɛ sigiw kɔnɔna la yarabi Ala ka kɛ baara ye min bɛ n'a bɛ ɲɛta ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen an balana k'a fɔ baaraba dɔ sigira sen ka kunnafonidilaw ka se k'u kalan k'u lafaamuya kunnafoni yɛrɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛ cogo di ka se ka tɛgɛ da kisɛ kan maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u ye kalan in sɔrɔ kunnafonidila dɔ b'u hakili da ko sen fɛ an k'u lamɛn. Mali bɛ wagati min na sisan Maliyɛnw mago bɛ kunnafoni ɲɛnama na parce que kunnafoni camanba de bɛ an bɛ wagati dɔ kɔnɔna na mɔgɔw mago bɛ kunnafoni na fɛn camanba de kan donc kunnafoni kolo camanba de bɛ circuler o fɛn sanfɛ donc a nafa bɛ se ka kɛ ni anw ye a bayɛlɛma k'a kɛ kunnafoni ɲumanw ye u bɛ mago bɛ kunnafoni min na u b'a kunnafoni bayɛlɛmalen ɲumanw sɔrɔ donc a besoin yɛrɛ de bɛ an b'a se k'o besoin de combler. Ne yɛrɛ bolo nafa min b'a la fɔlɔfɔlɔ an kunnafonidilaw kan o de ye k'an ka baara makaran parce que n'i y'a jateminɛ kunnafoni dibaga cayara a ɲuman n'a kolon tɛ bɔ dɔn ɲɔgɔn na tuguni o kɔlɔlɔ bɛ kunnafonidila yɛrɛ de kan fɔlɔfɔlɔ donc o de y'a nafa belebele ye ne kɔni fɛ. Wa kɔlɔlɔ caman de bɛ kunnafoni na donc an bɛ a minnu kɛ mɔgɔ caman bɛ taa a lajɛ k'a dɔn nin dɔgɔkun nin ko in yɛlɛ ka sɔrɔ o ma kɛ a bɛ mɔgɔw bilasira kosɛbɛ a dɔw la fɛn dɔw bɛ bɔlɔlɔw yɛrɛ sanfɛ n'a bɛ wele outil de vérification min b'a to an bɛ se ka photo sɛgɛsɛgɛ min b'a to an bɛ se ka vidéo sɛgɛsɛgɛ mais a bɛɛ lajɛlen tɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ kuma dɔw la an b'an ka téléphone ta kumaw fɔla ni a bɛ taa mɔgɔ minnu fan fɛ an bɛ se k'olu wele téléphone na ka ɲininkali kɛ k'a fɔ yalima nin min fɔla aw ma tiɲɛ don wa walima tiɲɛ tɛ. Ni nga batali kɛ kunnafonidila dɔw la kunnafonidila minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ ɲɛ sɔrɔ a ko kɔnɔ u y'a fɔ cogo min na kunnafoni kɔni a ka sɛgɛsɛgɛ ni ka se k'a ko ka se k'a daŋɛnɛmaya o de ye kunnafoni min bɛ n'a bɛ fasoden balilen bilasira kalan min dilen filɛ ma ala ka kɛ kalan ye n'a bɛ denkɛ ta k'o ko fɔ an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Sabalibugu S n'i y'a sɔrɔ fɔcogo la dɔw k'a ma ko Sabalibugu kurani k'a sɔrɔ dugu in segibaw olu y'a yirana k'a fɔ ko Sabalibugu yɛrɛ min bɛ fɔ ko Sabalibugu kurani a ka kɔrɔ ni Sabalibugu dɔ in ye san caman o Sabalibugu kura min olu kɔni ye kudugaw kalan de kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma k'a ka kuranɛ kalanba ye jamana in basigi lafiya bɛ se ka na sira min fɛ o kɛnɛ kan baara in kun ye fɛn jumɛn de ye an k'u lamɛn. An ye kuranɛ in kalan siɲɛ fɔlɔ siɲɛ fila bi y'a sabanan ye bi ta in ŋaniya wɛrɛ b'o la tɔgɔ wɛrɛ b'o la o tɔgɔ ye jumɛn ye ko Ala ka anw ka jamana bɔ sa juguw la an ka jamana kalifa minnu na bi n'olu b'a fɛ an kana to an juguw bolo Ala ka don n'u ɲinibɔ juguw cɛ o de kɛra ɲinɛnda in tɔgɔ ye an ka kuranɛjigi yɛrɛ laɲini ye ka imama dɛmɛ ka kuranɛ kalan sa kan ka imama dɛmɛ a ka seko la o kuma ɲinɛnta in min farala kan o de an ka fara imama kan an ka jɛ ka kuranɛjigi kɛrɛnkɛrɛn an ka jamana tɔgɔ la ka sɔrɔ an manzara faamaw la sabu kɔrɛ an b'a kɛ Ala kama di n'a tun y'a sɔrɔ a kɛtɔ la an b'a fɛ ka kɛ diɲɛ kosɔn walima faamaw kosɔn an b'u wele ka na walima k'a f'u ka nin ma kɛ ten dɛ an ye dɔrɔmɛ kelen dɔrɔmɛ fila minnu bɛ sugu fila dɔ bɛna tabati den kelen dɔ bɛ jaba den kelen dɔ bɛ ngɔyɔ den kelen di malo feerelaw dɔ bɛna ni kilo 10 dɔ bɛna ni kilo 20 ye ko Ala ko don an k'an bolo don a la anw y'o pisaya k'o ŋaniya de ta ka sɔrɔ k'a labɛn k'a di jamana ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛ jamana mago ye. Nisɔndiya min banna an tɛ se k'a fɔ ka s'a danna Sabalibugukaw bɔra u y'u seko kɛ alimamuw bɔra kɛnɛ kan kɛnɛ denbayara kalan mun kɛra kuranɛ kalan na yasi kalan na ka kuranɛ kɛmiliw kalan ka dalayilu kalan fɛnba de y'o ye diinɛ kɔnɔna na a fɔra ko alikuran lima kuriya lahu ko kuranɛ n'a kalanna fɛn min kama hami min kɛ n'o bɛ jamana na kalanni min kɛra o kama ni an jigiya la ani an ka jateminɛ na min fɔra an ye o bɛ kɛ wa a bɛ jaabi ni Ala ni kira sɔnna ma. An bɛ Alahu subahanahu wa taala deli yarabi kuranɛ min kalanna Ala ka barika don dugu la Ala ka barika don jamana na k'a kɛ sababu ɲuman jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka gɛlɛya in wuli ka bɔ an da la silamɛ jamana fɛn bɛ gɛlɛya kɔnɔ yarabi Ala ka gɛlɛya wuli ka bɔ jamana silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen da la kuranɛ barika Ala k'a don an na Ala k'an dusukun nɔrɔ ni kuranɛ ye kuranɛ kalan min kɛ an duwawu minnu kɛra an bɛ Alahu taala deli Ala ka duwawu bɛɛ jaabi. Welemakanda min bɛ n bolo min a ɲini diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a ɲini Ala k'a to diɲɛ ka hakili ɲuman sɔrɔ Mali ko in na Ala ka to diɲɛ ka hakili ɲuman sɔrɔ Mali ko in na Mali problème daminɛna fɔlɔfɔlɔ janfangɛlaw donna fulaw ni kadɔw cɛ ne ye n ka misi di e ma n ka misi mara ne jigi bɛ e kɔni kan ka na kɛlɛ wuli ten dɔ ka na t'o la an sera k'o mara k'o dilan de k'o ban ka na ko bɛ taa bɛ dugu dɔw kan ko dugu ma bɛ fa diɲɛma kuma nin na ka na b'o la u bɛ taa dugu jeni diɲɛma kuma nin na ka na b'o la an bɛ balo ni fɛn min u bɛ taa tasuma don an ka balo la k'a bɛɛ jeni mɔgɔ sɔrɔ k'an bila gɛlɛya yɛrɛ la diɲɛma kuma nin si la maintenant diɲɛ kuma mun na sisan ko anw ko fali man di don o don dɔ bɛ ka fa an ka yɛlɛma kɛ facogo la an taara mun ma sisan diɲɛ tila ka na wajibiya de ko fɔ anw ko baara jɔ ka segin ni fali bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na ye
o tuma min wele min bila diɲɛ ka sabali ala kama k'a to mali ka yɛrɛ ɲini maliden minnu fana sɔnna k'u yɛrɛ di ala ma ka jɛna saya ni a karana neri k'u yɛrɛ di ala ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka don u ɲiniba juguw cɛ k'a ɲini diɲɛ fɛ diɲɛ ka sabali ka mali to a danbe la yarabi diɲɛ ka sabali k'a to mali yɛrɛ k'a bɔda ɲini welekan min bɛ ne bolo an bɛ jamanaden bɛɛ wele ka taa jamanadenw ka ɲɔgɔn minɛ minnu tɛ ka kalan kɛ hali sisan olu ka kalanw kɛ ka dugawu kɛ fɛn fɛn bɛ se ka fɛn fɛn kɛ senkola caman de bɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ k'i seko kɛ jamana in kɔnɔna la an ka jamana ye ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen an filɛ yɔrɔ min na nin ye bi n'an bɛ ka nin kuma in fɔ ala barika la dugawu de kama mali b'o de bolo bi sinon an b'an yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ la min tɛ nin ye. ni ma tali kɛ Sabalibugu est mɔgɔw la u y'a fɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na fɛn fɛn basigi lafiya ye o bɛna sira o sira fɛ yarabi ala ka jamana ni k'a bila minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Sena Mali Sugunikura la Mɛdinɛkura olu ye fara ɲɔgɔn kɛ u ni polisilakaw ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sango bandiya waleya minnu bɛ kɛ nin waati ninnu na Sugunikura kɔnɔna na ka se ka fu siri o dan na o fara ɲɔgɔn in sen fɛ min ye ka dɔn ka Sena Mali yɛrɛ secrétaire général ye n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Sulemani Konate ni bɛ yɛlɛ k'ale ma ba kɔrɛ ale ye kuma ta kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. n'i ye dɔ fɔ ɲa ye i bɛ dɔ fɔ ɲa cɛlakaw ye zone ni polisi ani population an bɛɛ maliyɛn de ye sugukɔnɔmɔgɔw u ka n'u sigi fɔ zone ka tiɲɛni kɛ parce que zone ninnu bɛ na u tilen sugu kɔnɔ u bɛ si sugu kɔnɔnaw la u bɛ mɔgɔ minnu kɛrɛfɛ o tigiw ka t'u dénoncer n'u ma se k'u dénoncer polisi la u ka n'u dénoncer bureau la président ka yɔrɔ la k'a fɔ dɔw b'an ka yɔrɔ la u tɛ baara la u bɛ tilen k'u sigi ou bien an ye dɔ ye a bɛ ka mɔgɔw ka fɛn suɲɛ donc o bɛ polisiw dɛmɛ u ka baara la parce que polisiw kelen tɛ se ka a bɛɛ kɛ ani fɛnɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ sigida kelen na secteur kelen kɔnɔ bɛɛ ka bolo fara ɲɔgɔn kan ka gardien ta bon n'i y'o kuma fɔ dɔw b'a fɔ ko vraiment moyen t'olu bolo ou fɛn mais n'i ka minɛn suɲɛna don min na o tiɲɛni ka bon ni gardien sara wari ye misali la anw yɛrɛ bɛ secteur min kɔnɔ anw faralen don ɲɔgɔn kan ka gardien ta kalo kalo an bɛɛ bɛ 500 sara ka gardien sara bon n'o cayara sugu kɔnɔ sisan barji bɛ dilan ka di gardien ma bureau tɔgɔ la ka file d'u ma a ka ca ala fɛ ni gardien kelen ye zone dɔ ye dɔrɔn n'a ye file fiyɛ gardien wɛrɛ mana file fiyɛ ni file mankan cayara a ka ca ala fɛ zone tɛ se ka opération kɛ parce que o yɔrɔ in sugukɔnɔmɔgɔw o défaut bɛ anw na kosɛbɛ an tɛ sɔn gardien ta in ma il faut k'an k'o fana yɔrɔ fɔ ɲɔgɔn ye an ka gardien ta k'a fɔ ko se t'i ye o t'a la ni se t'i ye i ka minɛn bɛɛ mana taa n'i ko k'i b'i nɛn wusu n'i da dugula jenina o man ka bali la dɛ wa k'a fɔ se t'i ye o kuma in fana an t'o approuvé parce que ni jama jɛra ka wari bɔ a bɛ caya donc u ka gardien ta gardien ko in de ye ko in yɛrɛ solution fɔlɔfɔlɔ ye ani minnu bɛ si sugu kɔnɔ an b'a wajibiya ani polisiw bɛn'o baara fana kɛ ɲɔgɔn fɛ carte ka y'a bɛɛ bolo bureau carte o b'a yira minnu bɛ si sugu kɔnɔ hali n'an t'a tigi dɔn a bɛ na ni mɔgɔ de ye responsable la sugu kɔnɔ chef secteur parce que sugu secteur ka ca a tilatilalen don donc bɛɛ bɛ na n'i ka secteur la mɔgɔ ye min bɛ si sugu kɔnɔ bureau bɛ carte dilan ka d'a ma ni chef secteur ka yamaruya ye o la a bɛ dɔn k'a fɔ a bɛ chef secteur ka sous couvert la ale de b'a dɔn komi président tɛ se ka sugu kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ dɔn donc o fana bɛ polisiw dɛmɛ u ka baara la n'u bɛ ka opération kɛ sugu kɔnɔ carte tɛ mɔgɔ min bolo i bɛ ɲininka i bɛ mun na sugu kɔnɔ o heure la ani jouer kɛ yɔrɔ ninnu ani café noir feere yɔrɔ ninnu olu de ye drogue feere yɔrɔw ye an b'o fɔ o ye fort parce que café noir bɛ feere yɔrɔ o yɔrɔ ani drogue de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye et puis sugu tɛ sufɛ café noir feere kɛ yɔrɔ ou bien jouer kɛ yɔrɔ ye donc zone ninnu bɛ sigi o yɔrɔw de la u basigilen don o yɔrɔw de la u bɛ jateminɛw kɛ o yɔrɔw de la k'u ka opération kɛ u bɛ tila ka n'u sigi o yɔrɔ la. ni ma tali kɛ Sulemani Konate la min ye ka dɔn ka fɔ 3e arrondissement min n'i y'a sɔrɔ n'o ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ polisilakaw tɔgɔ la Isaka Traoré tun bɛ kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ o filɛ. ka population ni a ka polisi magɛrɛ ɲɔgɔn na an nakun ye o de ye bi ka na kuma ɲɔgɔn ye degun b'u kan u k'o ɲɛfɔ an ɲɛna an bɛ se ka solution mun k'a la donc pour que an k'olu bila sur place u ka degun bɛ wuli cogo min degun y'a fɛn fɛn fɔ an y'a bɛɛ recenser donc an bɛna a ɲini u fɛ u k'u ka comme u ka secteur ka bon degun tɛ kelen ye u ka mɔgɔw dɔ commission dɔ bila sur place donc olu na an bɛna baara kɛ ni ɲɔgɔn ye pour que degun mun b'u kan an bɛ se ka a bi wuli ka b'u kan cogo min na n'ala sɔrɔ commission ntɛnɛndon seulement o bɛna baara daminɛ an ye kuma la yɛlɛ an ka ɲɛmɔgɔ ma an ka directeur régional ale yɛrɛ mɔgɔ 4 di don o don o bɛna fara poste mɔgɔw kan pour que olu ka patrouille kɛ sugu kɔnɔna la yanni an ni ninnu ka commission kana ka baara daminɛ ka difficulté réel dɔ an ka la yɛlɛ fɔ ni mun ba an ka niveau la ni 3e bɛ se k'o baara ni fɛn kɛ sur place an b'o kɛ mais ni fɛn fɛn b'an dépasser an b'o la yɛlɛ an ka ɲɛmɔgɔw ma donc solution bɔ k'o fana bɛ kɛ. ni ma tali kɛ Isaka Traoré la a fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya bɛna sira o sira fɛ yarabi ala ka u bila u minɛ kɔnɔ lakana ka se ka sabati n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ
an ka jamana kunna bi bɛɛ lajɛlen bɛ kule la k'a fɔ bi gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ n'a ta waati bɛlɛlen kɔnɔ na cikɛlaw bɛ kule la k'a fɔ min ye angɛrɛ ko ye gɛlɛya b'o kan ka kɔn sɔmiya daminɛ yɛrɛ ye ministre b'an ka jamana kɔnɔ n'u ka baara ɲɛsin bɛ cikɛlaw ka ko ɲɛnabɔli ma Modibo Keita ale y'a yɛrɛ k'a fɔ labɛn minnu bɛ senna ɲinɛn ta kama ministre b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Fɔlɔ la an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun tɛ angɛrɛ chimique don an tun bɛ angɛrɛ organique de don ni samiya sera bɛɛ b'i ka wotoronin ta i bɛ ka bɔ i bɛ taa ɲama nɔgɔw ta i bɛ se ka taa misibow ni sɛbow ta ka k'i ka foro i bɛ sɛnɛ kɛ bon maintenant an y'a ye waati laban in na komi mɔgɔ cayara tubabuw ye angɛrɛ chimique dilan ale kɔni utilisation n'i y'a kɛ suma na a bɛ se a ka teli mais a ka jugu dugukolo ma a bɛ dugukolo cɛn an dun ka angɛrɛ organique nin tɛ dugukolo cɛn donc maintenant comme an bɛ wagati min na sisan sanji dɔgɔyara n'i ye angɛrɛ chimique kɛ ni sanji bɛ na a bɛ suma jeni ni dun angɛrɛ organique ale a bɛ sumaya mɛn dugukolo la o ka ɲi sɛnɛkɛfɛnw ma donc an b'a fɔ bi pour que an ka se k'an ka da dumuni sɔrɔ k'an wasa an ka angɛrɛ organique de utiliser kosɛbɛ sur encore mɔgɔw bɛ angɛrɛ chimique min utiliser ka caya ale da gɛlɛyara a da gɛlɛya komi sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔ ma bon gouvernement bɛ dɛmɛ min d'u ma o dɛmɛ bɛ yen n'i y'a fɔ k'i b'o don angɛrɛ chimique la bi hakɛ min bɛ sɔrɔ ka d'u ma a ka dɔgɔ donc an b'a fɛ k'a essayer ka combinaison dɔ kɛ u fila la pour que angɛrɛ min bɛ di sɛnɛkɛlaw ma o ka se ka ca Mali angɛrɛ n'o de fɔ entreprise de don kira ni kɔni ye baara kɛ i ye usine jɔ i ye produit dilan n'a ma feere i ka baara bɛ jɔ dɛ anw bɛ dɛmɛ de kɛ pour que nin angɛrɛ in ka se ka dɔn a ka utiliser ka nafa yira mɔgɔw la o tuma n'a sera ka feere kɛ n'a ye sɔrɔ kɛ a bɛ se ka usine a yɛrɛ y'a fɔ ɲɛna sisan k'a fɔ ko a bɛ bɔ nin yɔrɔ in na ka taa yɔrɔ wɛrɛ la ni Ala sɔnna min ka bon ni nin ye pour que k'a ka baara taa ɲɛfɛ an b'a dɛmɛ o de la pour que a ka se ka baara di denmisɛnninw caman ma parce que angɛrɛ chimique nin minnu b'o dilan olu ye mɔgɔ wɛrɛw de tubabuw de y'o ye olu ye ou bien jamana wɛrɛ mɔgɔw alors que ale ta maliyɛnw de don wari min bɛ d'olu ma u bɛ to yan de o de b'a to fana activité économique bɛ yiriwa parce que n'olu ye wari sɔrɔ u bɛ sanni kɛ n'u ye sanni kɛ sɔrɔ ye bonya donc an ka hakilila de y'o ye. Ni ko matali ka ministre Modibo Keita la a fɔra cogo min na fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya banni an ka jamana kɔnɔ ala k'o sabati n'an bɔra yen an balana k'a fɔ lajɛrɛba dɔ kɛra sibiri tɛmɛnen na an ka jamana kɔnɔ na yɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko maison de jeunes min ye ka dɔn k'a fɔ kulu dɔw ye maa caman minnu farala ɲɔgɔn kan ka bɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ u ka kulu sigikun tɛ dɔ ye dɛ ko donso daga min bɛ Betura la k'i ka dɔn Besi commune n'o ye commune Todaga ko ye ka taa se commune Sevilabundi Mandemugu o commune duguw kɔnɔna na ko sinɛnɛ ka maaw k'u kɔni kɛlen bɛ ka daga sigi olu dara ka gɛlɛya caman ta ni ka ɲɛ sulu ma ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ye maison des jeunes na Bamakɔ o kɛnɛ kan min ye Amadu Araba ye kɛnɛ bɛlɛlen ɲɛmaya tun b'ale bolo ale ye kuma min fɔ o filɛ. Bon an ɲɔnɔnkaw an ye kunnafonidilaw wele parce que an balimaw n'an sinjiw bɛ an ka dugu la ye minnu caman bolilen don ka na Bamakɔ bi n'u tɛ se ka s'u ka dugu la pepewu donc an ye kunnafonidilaw wele min bɛ ɲɔnɔ a n'a lamini kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sirifilabundi ani Toridagako an b'a fɔ ten ani Sirifilabundi parce que daga dɔ de sigilen don Betura la commune Sirifilabundi kɔnɔna na n'o ye Denbugu zone ye parce que Toridagako ni Sirifilabundi bɛ Denbugu zone de kɔnɔ mais o population vraiment dɔw y'u ka sigiyɔrɔ bila dɔw y'u ka so bila dɔw ka mɔgɔ sara dɔw ka bagan bɛ minɛ don o don o gɛlɛya b'u kan u sera ma yan an y'a fanga fara ɲɔgɔn kan ka an taamaw kɛ fanga tigilamaw yɔrɔ la mais o tɛmɛlen kɔ a kan ka kunnafonidilaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan diɲɛ ka bɔ a kalama min bɛ senna ɲɔnɔ tɔɲɔn de bɛ yen an y'a fɔ kuma min na gɛlɛya nana civil dɔw y'o organiser k'a fɔ k'u na population dɛmɛ k'u lakana mais o baara kɔnɔna na gɛlɛya dɔw bɔra dɔw ta la o kɛra gɛlɛyabaw de ye minnu kɛmɛ ka ɲangata se cikɛla ma bi hali u ka sɛnɛfɛnw tɛ se ka bɔ n'a ye u ka misiw bɛ minɛ u la mɔgɔ bɛ fa ka minɛ tɛgɛ la sinɛ danbele n'a ka mɔgɔw olu ka base min Betura la bolongɔni ɲɛsin bɛ o de ni ko Amadu Araba kan ye ɲɔnɔnkaw ka député kɔrɔ dɔ ani tun y'ale kan ye o kɔfɛ maa dɔw bɛ minnu yɛrɛ k'a fɔ ko sinɛ kɔni k'a ye kɔlɔlɔ se olu ma o maa dɔw b'u ka sira di an k'u lamɛn. Ne ye Isufu Kulubali ne bɛ bɔ ɲɔnɔ Sirifilabundi mais n bɛ dugu min na o ye Betura ye donso kɛ min ma anw fɛ n'o ye sinɛ ye ne ti a wele n ko donso n b'a wele n ko bandi sinɛ yɛrɛ dunanden don Betura la anw y'a dɔn ni zɔlɔndila de ye a bɛ zɔlɔ de dilan mɔgɔw bɛ zɔlɔ san bolo donso kuntigi min m'anw fɛ o ye Adama Male o y'an ka dugu kɔnɔ ye an ka komini donsoba ye Kɔ Kulubali ye n'i bɔra ye i bɛ taa an ka cercle la n'o ye ɲɔnɔ ye o donsoba ye Sidati ye e ni ninnu si tɛ ka baara kɛ i nana ka na baara cun a ye denmisɛnnin dɔw fara ka donso kelen kelen n'i baara
nga munu nya faamu caman labana ka bɔ i bɔle i tɛ se ka sigi dugu kɔnɔ i bɛ boli de an bɛ don min na ko bi sinɛ ko an bɛ mɔgɔ fa an ka yɔrɔ la n y'a mɛn an denniw ka a ka ca an ka dugu kɔnɔ yen nɔ cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ko Solo a ye Solo fara a n'a sinankun dɔ ka kuma de nɔfɛ sinankukɛ in nana Solo ko Tarawele ka cɛ cɔ yanni ka bila nata i tɛ taa musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba i tɛ t'i cɛsiri olu baloli fɛ wa don dɔw wulada fɛ lazarada waati u taara Solo sigilen sɔrɔ sudelikɛlaw kɔrɔ ka mugu cayara k'a faga o ma k'a bannen ne balimakɛ dɔ bɛ Ndobugu bara ko Musa u ye Musa ninnu minɛ araba don u y'u mɔgɔ 3 de minɛ ɲɔgɔn fɛ kelen ye fila ye kelen ye sarakabilenni in somɔgɔw nana wari sara u y'o bila Musa somɔgɔw wulila ka na donso ninnu n'o ye Sinɛ ye u ko k'u ye Musa bila Musa su fugulen yɛrɛ u ka daga kɛrɛfɛ ani fulakɛ in a mɔgɔ 2 bɛɛ su donna dingɛ kelen kɔnɔ kaburu tɛ dugura kaburu b'u ka daga kɛrɛfɛ u ko olu t'a fɛ filajamu bɛ maa o maa na olu t'a fɛ k'o y'u ɲɛna komini 2 in kɔnɔ an ka alimami dɔ bɛ yen nɔ ko Hamadi u y'o fɔ min kɛ Amadi n'a ka denbaya bɔra Amadu kɛ du minɛ kelen bɛ bɔ hali malo minnu b'a ka so kɔnɔ donso ninnu taara bɛɛ dakari k'u sigi a ka du kɔnɔ filanan min bɔra o kɔfɛ o ye Tufi ye o jamu ye Kulubali o siranna o kɔni y'a ka minɛnw bɔ o taara mais a ka du kɔni a bɛ donso bolo donso de b'a ka du kɔnɔ sabanan min tugum'o la o ye Afuru ye o fana bɔra minɛ kelen a ma bɔ u y'a bɛɛ tan ka yɛrɛkɛ an ka dugu kɔnɔ yen nɔ cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ ko Arinɛ donso ninnu y'a sɛgɛn kojugu u ye $300,000 ani $100,000 ani $400,000 y'o de bɔ a kunna n'i bɔra o fana na Salifu Sogoba donso ninnu ye $100,000 bɔ a kunna a kun ye min ye k'u taara bɛnkan ta ni Jadisiw ye ne yɛrɛ nani Bamakɔ yan n tɛmɛna donsobaw ka sira de fɛ n bɛ Sabalibugu kura de la Mali donsoba minnu bɛ yan n'o ye Jawoyi ani Solomani Bagayɔkɔ n ser'u ma n y'a ɲɛ f'u ɲɛna u ko Kulubali e ye kɔfɛmɔgɔ ye an t'i e lamɛn yali cercle donsoba ka numéro b'i bolo wa n ye Sidati ka numéro d'u ma u ye Sidati wele Sidati ko tiɲɛ don Sinɛ ninnu bɛ baara mun na ne Sidati kuma n'u fɛ u ti mɔgɔ bonya ne ye donsoba de na aw bɛ mɔgɔw faga a bɛ mɔgɔw bolo wari minɛ o ti donsoya dɔ ye n kuma n'u fɛ ka dɛsɛ u ma sɔn ne seko ye fanga de n sera fanga na n ye n ka kuma fɔ fanga na fanga ma se ka n ka baara kɛ o la an yɛrɛw fana bɛ siga an ka faamaw na o yɔrɔ in na an bɛ don min na ko bi Sinɛ ko bagan kelen a ti jigin ka na so tilema pipiniɲɛriw dun selen don an bɛ ci kɛ cogo di ne bi bɔ don min na an ka donso dɔ bɛ yen a bɛ bɔ BD la ne nana k'ale sirilen dalen t'u kɔrɔ an b'a fɔ ko bɛɛ ne tɔgɔ Seku Danbɛlɛ ne ye bɔ Beto la ne ye dugutigi ka conseil de an ka baganw ta Jadisiw ani an ka maa 20 ani 5 Jadisiw dɔrɔn n'a bɛɛ an farala ɲɔgɔn kan ɲɛfɔ kɔ de taara Jadisiw la kungo ka taa o kuma ɲɔgɔn kan o tuma a bɛ segin ka taa ko mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan u kana bɛn k'a ta nka n'a bɛ na an n'a ka ɲɔgɔn ye a bɛ na Ndobugu ba la o tuma ɲɛfɔ kɔ ninnu nalen u ye a fɔ ka mɛri mɛri kɔni tɛ ne kelen kungo ye commune 3 kungo de ye nin ye o tuma mɛri 3 ye dugu bɛɛ wele an y'u deli ka dɛsɛ k'u tɛ marifa bila ne yɛrɛ kɔrɔkɛ min fara Sinɛkɛ o denkɛ tuma la an ko aw tɛ marifa bila aw tɛ se ka taa an ka baganw nɔfɛ aw tɛ se ka taa an ka mɔgɔw nɔfɛ an ka malo bɛ a tɛ se ka kan a bɛ kɛ cogo di kamalen dɔw bɔ a bɔ 39 o ko cɛ o cɛ bɛ nin kelen in kan yan an ka marifa bila n'an y'a mɛn cɛ o cɛ da min nɛ tigɛ ne ko cɛ n tɛ se ka machine nɛ tigɛ e faw de bi yan ni e ma ɲɛ i bɛ maa nɛ tigɛ Jadisiw filɛ pɔn na nin ka mɔgɔw bali ka don foro kɔnɔ tu bɛ nɛ tigɛ o yɔrɔ bɛɛ a ye marifa ta k'a kari ka sinɛ ma k'a bɛ ne ci mɔgɔ donna ni ɲɔgɔn cɛ wala kamalen tɔgɔ ko Bakarijan a bɔ 39 mɔgɔ donna ɲɔgɔn o ye marifa minɛ o y'a bɔ kɛnɛma a bɔlen bɛ k'a ye mugu ci dugutigi ko donso ne bɛna mun fɔ a ye gɛlɛya se ne ma dɛ aw de kafo ne ka dugu la yan ne ka maa tɛ se ka taa dɔgɔ ɲini ne ka maa tɛ se ka taa yɔrɔ si ne yafara ma a ye taa ka bɔ an ka dugu la a ye n ka dugu to yen don n'a fɔ an ye ko Jadisiw ko an ka taa Ndobugu ba la ko ka taa bɛn k'a ta an taara o don maa minnu bɛ Ndobugu ba la a don a ka taa maa 100 fila ye dugutigi bɛɛ ɲɔgɔn kunbɛn alimami bɛɛ ɲɔgɔn kunbɛn a don ne yɛrɛ ye minɛ ye ninnu bolo kamala kɛ dama deli k'a ɲɛna maa 40 de sigi min a bɛɛ ka marifa dama sigi kan an y'u sigi maa n'o kuma mulu marifa kɛmɛ k'an boli o ko tuma na an bɛna fɔ a ye a ka jaka bɔ a ka di alimamiw ma alimamiw ka jaka a se yɔrɔ la a ka musow don susafini kɔnɔ a kana ɲɛnajɛ kɛ a kana a ka kiri di donso ma donso k'a ka kiri tigɛ an ko an sɔn o don u y'an ka maa bɛɛ bila o dugu ye o y'an ka bagan bɛɛ bila o kɛlen min ka donso de ko mun na o de kɛra o tɛ se ka ɲɛ da anw ma anw kɛra Jadisiw ye mun na an bɛ taa Jadisiw tɔnɲɔgɔn kungo kɔnɔ k'u k'an ka nafolo di o tuma maa ma y'a kɛnɛ kan u fɔlɔ bɛ se ka alimami dangan na u y'o faa Ndebu alimami u y'o faa bon anw minnu b'a kɛnɛ kan yala an bɛ kɛ cogo di an bɛ boli o y'a sɔrɔ ne ka ɲɔ bɛ kungo kɔnɔ ne bɛ ɲɔ tigɛ ne taara kungo kɔnɔ ne denkɛ ne wele a ko ba a ko donso kɛmɛ k'an tɔɔrɔ dɛ fana an b'a kɛ cogo di a ko ko fɔ an ka nafolo sɔrɔ ɲuman b'i faa ne ko a kana foyi sara o ko ne ma miliyɔn 1 sɔrɔ b'i faa dɛ ne ko hɔn tina ne faa dɛ o ye 100 ni 300 sa donso o si bɛ se ka ne kisi fo bi donso bɛ nɔfɛ ne de sara jama kuma bɔ ne Umaru Buwarɛ ka bɔ Ndobugu bara Jadisi yɛrɛ nana cogo di ɲɔnɔ mara la Sinɛ n'a ka jɛkulu de fara ɲɔgɔn kan bandiya kama walimusow minɛ ka t'u di yɔrɔ wɛrɛ la o groupe kelen de labanna ka bɔ ɲɔnɔ mara kɔnɔ k'u bɛ taa Masina mara kɔnɔ walimuso dɔw bɛ bɔ minnu bɛ taa n'u ye a n'a denw olu de taara mugu ci 2 dɔrɔn kungo kɔnɔ k'a ka moto ta ka sɔrɔ ka taa u ye taa min kɛ u taara sira min fɛ u ma segin o fɛ u labanna u taara
mun ko masina mara ndo ba sigi me telemuni ñono chat da yela talio na no masiri en fe jar so de nana frame ndo ba ma do de ne folo parce que sra ko ndo ba de fe kata masina mara ko fe yo ndo ko mo duru mene na ni kara samedi jumashi anga sigi da flam no ta garbar su do yo ma tan ko mene sra daray no e sinana be jewli ni ma duru me bla ubulu fa mer de taru mo fe flam no mene ya bolo ne ga ko mene mo do mamu be ko kono ne ga ko mene mo do anga dila to nyina na komini dendo tse ke ka deno kuma o ya jiro kana de kana mawo man na ne kuma fo duye ubo ne ate mo duru mo minana utara ko kanke jar sikele ulu dia wole ka do nyuna mara ulu mun kara sababu ye o ma se ka ko kata kumbe population fe venda do na benga en kuma na kwa kara sababu bagan sekra tibu ma adama de mun minana sekra ka soro ulu dozo sababu makke udona ulu ka akko ko tambu tidora bi shini soro ta be tu tidora ida besrana ke nyuna ka be panige machit se ko kunga kuma fo sine be adama de ka mishu ka ko mine o be mo ka maro mine o be adama de fa o be telephone ci ko jarisi be ko de kono e be population ka fa village de kono jarisi be ko kono moneti tay ndo bu ba mo fa ko meta be ka ko ndo bu ba jarisi se roy ndo bu ka jarisi ye ju bora sine ka se be ma chen mbe nyono mo lo be ka deni yoro woro la sine na aka hakala mo sigi be dugu mun na mo lo be ka deni wolo be ka dugu mun pour sakoy mono daga di sina ko era antara fieu jamana ka tan la kana anta fe dozo la kana dozo fe mando ka fili ka banda la dozo di antoro ne toy Muhammadu Diallo ko bo ED16 dawakan to dawako komina do na dozo tara ne raga makasala bi mo lo sanga firire tara ma makasana yoro be kuli ne do ko ka le makasan tigere kwa ka wuli ku bitana ku na tafa eno wa tafa ano won fa lo sayo tuy aka tan ne wa yan to la an kan ma ga do boy morbo bari ko baraka temena ka mo to sanili kura ba bulu yo arate ka jo to ka kera jo ka jo aya jo kwa ga kilo to mutola e alo ko kilo to mutola e kwa kilo to mutola je marba da jam ay kilo to mutola kanar biti ma ngal dawlo fe sura ka nyono do kanar ko ibi mu yeshin mana de yo de kala sim ti ala je be jole yana a no ka kera sebe sisa akele o muti ala ka fa ma kele ko kele ma ko e muto kele zoro yo anta o mutola siburan tura ne ba duzo gam ko fe akola wardo tene kuna a no ko wardo bena kuna kola jule bena kuna ngo wa mbali kele ani kema fla o be kuna ko kono ga njodon a bulo ko to ku ga teme u pete na ba watu ama moto jode kono ko dale ma ko go bla ko me ko ga na ka fo ga isisan kono ti fa ga bli a no ba ya ni sirbi ga mo moto sa azra bezra anye masiri anye wali u ta ran sine fi u ye mo bo ga be a ko andara ko ne ka yin kile va ko na no ko moto a go bara nyena ko ma nu ta jime o akuma ka ma fa me ko atna fa bli ko bi wa keme an wa mo ansara no ko kuma che ngene ka ni korkori ji wa mo ni kile ni keme fla ba ko ko so ko ako sisan waati no wa mo ga vraiment o ka chan ala ya ka ko wa bi woro ako sarai ko ku jena no ko la ne ame na ko ho bo kam ta ko war bi na bi war bi na ko so ne ta ra doron a so fiti yere sunya na ka ba bona bala muso dire bo ko besen bu jera no ne wa bi woro do bu jera to ta ro do ma wa ma to ra no ko ngor jara mor ble o du ci conseil do o dinga fana dozo yo we ka ta sezi la a ko ka le dozo me ka muti mo la ko mo fa ale to dozo donc fana ya to bo la na bo ma wa utaro fa fana mine karabal lo dungile anu tara na ko mor jara toro imbe sambi wolo blana o fana o wa binan sara mala sura ko kamade mo ko dozo ngama ka on poro pour la be hani jalu ko pour lambe dozo ko pour lambe ka be ami mo wa ro do ala fo ko fa fe mais biere u ye fenzora la ndu do no ni jamana mo fe u ka nun daga bo mo dala no te ko da wuli jamana ko mo ju jarti ko yi nyono marala na mi point P3 kan komini fly na mo munu be dozo te bandi ni dozo te kile ni ko dozo dro ye dozo to ko nya sinena ka jama jatsi fali sinena ka jaba uma deli ka jatsi fa kabalo la plein hakam be nyono famo fe ko sinena ka mo yake plein kilima laje ayan kamana bon fama ko la mais ayera fo akona idea ko ka na fo ala yake ay ministre wage fo ale no be no fe fama de ko bo bi jamana joro na wage de ko wandara kuma ina sebere dako abi shenwolo flambo abi desombo obutamne sira fo ay ka kana ta tushala abi segi nyono balaw ni mama ko jatsi ko jatsi nana dozo magala bi ni tarabuya ko la ka ta fengala o be ko no de ka ke dozo be droit dozo iba da chem wan wolo fla ce tan wolo fla cité be droit ka de ira wolo abbe bora famara fe kana sigi be droit sire mun fole fle ne mun juru suma ka dama ayu de jabo wadu mais ni kuna korote to ka yamata koroni de singane babolo yamata koroni me bi muto mbabula muto wolo fla wa fo ne da fo ay aba changer awujindila ne mun fla ka kuma ne ne benga fa kana dogoni fa chabata trawre jamana be ba me nyanye ni kata dozo nyobodo de nga fo waje amadu fe ne tate ka fo ko amadu ala de awole la ka yinga ko chanu ne hakila ni ma jora kula
fama de b'o ɲɛnabɔ n nana ɲɔnɔ famaw fɛ yen a ma ɲɛnabɔ dɛ a dɔw yɛrɛ taara juge fɛ yen an mana kɛlɛ maa diminen talen ni hakili la n'i ye kalan de kɛ i b'o tigi de jɔ ka n'a hakili jira ɲɔgɔn na ko maa plɛni min bɛ yen nɔ a plɛni ka ca plɛni 70 ye maa kelen o ma minɛ a k'u tɛ se ka minɛ bilahi a y'a fɔ u tɛ se ka minɛ nka sɛnɛ ka kuma anw kun t'an da la nka an dara la sa dɛ ka da dalilu jumɛn kan fa ni Hayidara bɛ ɲɔgɔn fɛ a b'o ka finiw don a b'o ka tanfɔw k'a yɛrɛ la o tisaw b'a kan na a bɛ sifili fa a b'a bila bɔrɛ kɔnɔ diɲɛ bɛɛ b'a kalama ka dingɛ kelen tigɛ ka maa 7 k'a kɔnɔ an ɲɛ olu de fɛ bɛɛ b'a kalama k'a b'a su jenu ma se ka jɛ mais o b'ala ka kɛ a fɔra faamaw ye ka dɛsɛ a ma se ka dabila sisan mɔgɔ faga kan ka dar'u ye a kɛra nafolo ɲini u b'i ka misi minɛ i bɛ taa fɔ sɔrɔsiw ye sɔrɔsiw bɛ t'u nɔfɛ u b'a fɔ ko an b'a di dɔ bɛ bɔ a la k'a tilan misi sogo yɛrɛ bɛ bila katakatani kɔnɔ ka na n'a ye nɔ a bɛ taa tilan faama bonda la bilahi lalilahi maa i bɛ diɲɛ kuma fɔ i bɛ taa ɲininka a la lahara cɛ o cɛ b'u nɔfɛ a bɛɛ ye jango an y'u ka dɔ sɔrɔ ye aw mun ɲini bi fanga min bɛ yen nɔ jatisi ko kɔni an b'a fɔ alihamudulila an ka yɔrɔ la jatisi ko kɔni nɔgɔyara mais an dɛsɛlen bɛ ka ci kɛ bi donsow de fɛ n k'ale n'ala mun mɔri ka kira ye ne dɔgɔkɛ donsow y'a minɛ ka ala y'a da mɔgɔnifin tɛmɛtɔ la karisa n'i taara i ka na yan karamɔgɔ kulubali ni ko bɛ ni donsow cɛ k'e b'o dɔn e bɛ segin ka na a taara a seginna ka na ko ala ko cogo di u y'a minɛ ka taa n'a ye a tile 9 indɔsu ni bedisi kelen cɛ an y'a su u ka daga kɔnɔ u y'a bɔ bɔrɛ kɔnɔ a commissaire u ye n wele k'a fɔ ɲɛna gale ni maa sara dugu 2 ni ɲɔgɔn cɛ dugu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bɛ sen na bi maa bɛ sa a tigi yɛrɛ dɔnna yɛrɛ an ma se k'a minɛ yɛrɛ ko a tɛ se ka tabili nka kana fɔ a bɛ taa n'a ye so a y'a da ye ne tun bɛ taa i ka maa dɔw la minnu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sinanaya ka cɛdenw k'u ye gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin olu ma o waati kelen kɔnɔna na min ye kulu dɔw ye olu yɛrɛ b'a yɛrɛ k'a fɔ ko kuma min fɔlen filɛ ko sɛnɛ kɔni k'a n'a ka maaw k'u ma gɛlɛya foyi ta ka ɲɛsin u ma musolaka dɔw b'u ka sira di an ka musolaka dɔw lamɛn. ne ye Hawa Buware ka bɔ Betura la bɛɛ ka fɛn min fɔ sinɛ na olu tɛ sinɛ dɔn sinɛ bɛ yɔrɔ min na bi a y'a dɔyɔrɔ fa fa bɛɛ fɛ ani jadisi ninnu nana anw musow de bɛ kolo bɔ sinɛ de bɛ taa takuma kami cɛla ne sinɛ kun tɛ nakanw ka dugu banna Betura cɛ n'a muso an bɛɛ bolo faamara bi sinɛ bɛ kɛ baara min kɛ Betura kɔnɔ bi n'i ye sinɛ yɛrɛ sigilen ko nin ye sinɛ tɛ dara ko sinɛ don maa caman ɲɛna dɔ a kala kɔnɔ yan ko sinɛ tɛ jamana in de ye sinɛ ye jamana in na azimɛ wolo yan kɔlɔ de y'a zigiya sinɛ sigi ma ka anw dilan an ka kɔlɔ kɔnɔ anw malo bɛ jeni don min anw ka denmisɛnw taara an ka malo la ne yɛrɛ de ko ka malo y'a gɛn ka bɔ malo kan ko taa ka bɔ yen ko mina nin malo in jeni u y'a bolola ba ta k'a bila sanfɛ ka gaziwali karaka tasuma bila a la an ka denmisɛnninw wula k'u bɛɛ bɛ dɛrɛ kɔnɔ an wula ka t'u ɲini sɔnni u ka na sinɛ n'a ka jama donna kungo kɔnɔ ka t'u taga bɔ tasuma kami cɛla ka na anw denw d'a ma anw bɛ sinɛ fo bi an m'a tanu bi fɛn bɛ ka fɛn fɔ ka kɔrɔ bɛɛ nimisa an b'a ka fɔ an kɔni bɛ dugawu kɛ sinɛ ye a ye dugu ta a ye komini ta k'a ta n denmɔgɔ y'an ka komini lamini bɛɛ lajɛlen cɛ n'a muso a bɛɛ bolo faama sinɛ na u b'a fɔ k'a ye wari don dɔrɔmɛ kelen jamana in na sinɛ ma dun anw ye sinɛ dɔn ye sɔnni i ka sinɛ ko fɔ i b'an dugu musow ɲininka an m'o f'i ɲɛna nka k'i sigi k'i bɛ sinɛ lagosi an bɛ bɛn o ma bɛn an bɛ bɛn a ma sini bɔ mun cira anw ka dugu kɔnɔ don min a don muso kelen de bolo jɔngina na sinɛ ye baara min k'a kɛra ala ɲɛna ne kɔni bɛ min fɔ minnu bɛ sinɛ kɛ k'o fɔ k'a juguya u ka sabali a ma diya an ye bi a ma diya an ye sini n'i y'a cɛbakɔrɔ dɔn dɔ de bɛ boli ka taa dɔw de bɛ boli ka sin takuma ma e ala wolodenw da kelen ye sinɛ ba ye den ɲuman wolo wa an ka dugawu bɛ sinɛ ye ni maa ma n'i k'i ka ba yɛrɛ minɛ jamana in na kɛ wala na ba yɛ minɛ sinɛ fɛ dɛ diɲɛ ka sigi n'a ye sinɛ b'an ka komini ka cɔyi an ka kɛ sinɛ fɛ a to an k'an yɛrɛ bonya dɛ anw de ye jɔba ye anw de birima sigi de da la ne kɔni bɛ min fɔ an ka dugu yan an ka sabali an ka bolo fila di ɲɔgɔn ma k'a minɛ fɔ ɲɔgɔn ne b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an k'a muɲu ɲɔgɔn ye ni kɛlɛ banna kɛlɛ kɔ kɔlɔ bɛɛ ka dugawu kɛ sinɛ bɛ se ka nin gɛlɛya in kɔlɔ ban pewu jamana bɛɛ bɛ ka kelen ye. ne tɔgɔ Uruti Kulubali ka bɔ Betura sinɛko ye fɛn belebeleba de ye anw bolo jadisiw kun bɛna an ka foro la cɛw o musow bɛɛ bɛ boli ka na so sinɛ n'a ka donsodenw de bɛ bɔ ka taa ka mɔgɔw kuma bɔ cɛ dɔw bɛ na cɛ dɔw bɛ taa olu de ye cɛw ye ni sinɛ kun tɛ k'a ta Betura fo ɲɔnɔ mɔgɔ kelen a kun tɛ kɛ komini kɔnɔ yan nɔ kɛlɛ gajala hali dɔw kun tɛ si ɲɔnɔ fo Segu o y'u denbayaw bɛɛ ta ka bɔ yan ka an to yan sinɛ ma bi mɔgɔ kan i yɛrɛ de bin i yɛrɛ kan ni e banle dugu kɔnɔ mɔgɔ la ka nɔrɔ kungo kɔnɔ mɔgɔ la i fana sen bɛ kojugu de la mɔgɔ ko i tɛ sinɛ a ka donsoden tɔw fɛ ne Uruti ne t'i fɛ n'i y'a sɔrɔ sinɛ kun ko tɛ Betura kun bɛ ci po maa n'i ye ŋaniya juguya ta ka ni donso ninnu sɛgɛrɛ ala k'a kɔlɔlɔ s'i yɛrɛ ma tiɲɛ na ne dara sinɛ la sinɛ ye cɛ ye sinɛ tɛ muso ye dɛ anw kerecɛnw ka egilizi filɛ nin ye an bɛ taa an bɛ batoli kɛ don dɔ la an bɛ taa an bɛ batoli kɛ an kamana gannen don mais ka donsow to yan nɔ an jigi dara donsow kan an y'an ka dimasi batoli bɛɛ kɛ fo ka se bi ma don si an ma batoli bila ala ni donsow sababu n'u tɛ a tɛ ko an na k'an ka sigi an ka egilizi kɔnɔ. ne ye Mariam Danbɛlɛ ye Betura sinɛko bɛ anw bolo komi Mali Ayidara ko ani Asimi ko ani Shogali ko
mɔgɔ mali ŋɔnɔ bi ne ko e bi mali dilali fɛ kuma caman mi fɔ dɛ yarabi ala ka ngalo si kɔfɛ sine bi jɔda min na anw fɛ kɔlɔn na ŋɔnɔ anw de b'a dɔn ni mɔgɔ de sɔrɔla kɔlɔn kɔnɔ k'o bi ka sine sababu ye yarabi ma y'a tigi halaki ala k'a tigi halaki sine bɛ anw ni jɔda min cɛ anw de b'o dɔn mɔgɔ bi ne k'e bi mali ŋɔni fɛ i bi kuma caman mɛ dɛ kuma si tɛ min tɛ ka fɔ dozo daga bɛ mali yɔrɔ ne ka foli b'a dozo den bɛɛ u bi baara o baara la u bi mali de kɛlɛ la yarabi ma y'u dɛmɛ ala k'u dɛmɛ ne tɔgɔ Jɛnɛba Salamata ka bɔ Betura la u bɛ la k'a fɔ ko sine min kɛ tiɲɛ tɛ dɛ don o don an bɛ gɛn ka bɔ foro la sine de bɛ taa nɔfɛ a bɛ taa an bɔ takumaw cɛla ka segin n'a ye an farala kan an b'a fɛ a ka tiɲɛ de kama parce que a bɛ tiɲɛ de kan tiɲɛ bɛ taama komi nɔɔsi de. ne tun ye musolaka dɔw kan ye o kɔfɛ min ye komini min bɛ n'i y'a sɔrɔ Sirifulabundi ye o denmisɛnnakaw sifinnakaw ka ɲɛma komini tɔgɔ la Sumayila Dawu ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ kan ale ko sinana ka maaw ko n'u kun tɛ ko san b'a sɔrɔ a tɛ fɔ komini ma komini ko n'u kun tɛ ko ɲɔnɔmara kɔnɔ na ko gɛlɛya tun bɛ maaw sɔrɔ Sumayila Dawu ye kuma min fɔ o filɛ. ne tɔgɔ ye Sumayila Dawu ne de ye Sirifulabundi coordination des jeunes jeunesse communale président ye o sigiyɔrɔ bɛnbɛn bɛɛ ɲɔbugu ma alhamdulilayi an jigi bɛ mara in kan bi ka fɔ basigi bɛ kosɛbɛ parce que yɔrɔ caman bɛ yen se kun tɛ se ka kɛ yen bon bi kɔni alhamdulilayi basigi bɛ yen. basigi min bɛ yen basigi sugu jumɛn don. basigibaliya fitinin min tun bɛ yen o de tun ye ɲɔgɔn faamubaliya ye parce que mɔgɔ dɔw hakilila ka gɛlɛn minnu farala maa nalen kuraw kan n'o ye kungokɔnɔmɔgɔw ye n'i y'o kɛ dɔrɔn a ka gɛlɛn k'a fɔ k'i ni dugukɔnɔmɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu parce que olu nana tiɲɛni de kama min bɛ ka ɲɛni kɛ i n'o tigi tɛ se ka ɲɔgɔn faamu o basigibaliya dɔrɔn de tun bɛ yen. e bɛ mara min kɔnɔ la denmugu mara kɔnɔ la mɔgɔw ka kuma bɛ caya kosɛbɛ k'a fɔ ko dusu daga min b'aw fɛ k'u kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin sigidalamɔgɔw ma e min ye sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye yalima e bɛ mun fɔ kuma la. tiɲɛ o tɛ parce que en vrai dit mɔgɔ min b'a fɔ i b'a sɔrɔ prévu t'u bolo mɔgɔ caman bɛ se ne yɛrɛ ma k'a fɔ président ni ma se donso ma ka kɛ ten n b'a fɔ bon na ni ka prévu ye pour que an ka se ka intervenir a situation kan ni gɛlɛya in de kɔnɔ ne ni Sina ye ɲɔgɔn dɔn en vrai dit a ti ko namaralen fɛ quoi ni ko kɛra dɔrɔn n'a ye min f'i ɲɛna i b'a sɔrɔ o de ye tiɲɛ ye depuis n'a daminɛna n b'a dɔn ni o de ye donc k'a fɔ ko tɔɔrɔ bɛ yen nɔ ka ɲɛsin donso ni mɔgɔw cɛ a ti la fois passée ni dɔ ɲɔgɔn ye a ko olu fɛ yen nɔ ko donso tɛ sɔn k'u ka doniw ka bɔ quoi ne k'o tɛ ka kɛ ni tiɲɛ de b'i bolo a ye na ne bɛ bila u ɲɛ an bɛ se u ma k'u ɲininka fɛn min bɛ yen k'o si dɔn jusqu'à nos jours mɔgɔ ma se ka se ne ma k'a fɔ bon karisa an ka se u ma pour que k'a dɔn min bɛ yen juste. président an ye kunnafoni sɔrɔ k'an to yɔrɔ caman na k'a fɔ ko aw ka mara kɔnɔ la ko jeunesse yɛrɛ diminen don e min ye jeunesse ɲɛmɔgɔ ye ko sifinnakaw diminen don k'a fɔ ko fo donso daga in ka ta ka bɔ a ka mara kɔnɔ la e min ye sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye yalima o kuma minnu bɛ ka fɔ o tɛ tiɲɛ ye wa. ne bɛ se k'a fɔ o kuma ninnu ne t'u kalama mais diɲɛ fɛn o fɛn min bɛ yen jugu bɛ yen a ɲin bɛ yen parce que ni donso daga min n'o filɛ Betura la ni mɔgɔ min ko donso daga in ka taga ka wuli ka bɔ yen a bɛ komi n'a fɔ ni ko ɲɔnɔ de ka wuli parce que don dɔ kɛra la ni donso daga in tɛ mɔgɔ kun tɛ to ɲɔnɔ ya bɛɛ b'o dɔn ka fɔ ni Sina Danbɛlɛ n'a ka cɛdenw kun tɛ mɔgɔ tun tɛ to ɲɔnɔ pewu o jɛyalen don mɔgɔ minnu bɛ wuli k'a fɔ ne bɛ kuma ni denmisɛnninw tɔgɔ ye a bɛ se ka kɛ denmisɛnnin kulu dɔw don mais anw yɛrɛ mago b'a la kulu tigiw dɔn dalu b'o bolo n'a ka kan ka wuli o k'o fɔ an ɲɛna donc an ti dalu dɔn o la o fɛ mais ne t'a kalama. dɔw bɛ wulikajɔ la ko Sinana ka daga ye mɔgɔw tɔɲɔ aw ko Sinana ka daga ye tiɲɛtigiw ye o tuma a ti ɲɔgɔn kalama walima bɛɛ tɛ commune kelen kɔnɔ de. au fait jamana in ye jamana ye tuma dɔw la i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ politique mɔgɔ dɔw ka baara la minnu ni donso man di o ye yɛrɛ o hakililaw bɛ se ka na mɔgɔ dɔw la k'o fɔ sinon depuis ni mugu ci daminɛna don min na ni numukɛ fara pɔnda la bɛn ni NCC pɔn ne yɛrɛ nana n ye mɔgɔ bɛɛ wele président tɔ wele a ye n'an ka se o ma k'a ɲɛni min bɛ yen an nana Sinako wa dayɛlɛlen bɛ aw ye ni fɛn o fɛn min bɛ yen a ye na an k'a kuma kɛ depuis ni o don fo bi fɛn o fɛn min bɛ yen ne ti hésiter a la n b'a wele n bɛ n'a nɔfɛ o baaraɲɔgɔnya kɔnɔ a ma foyi yira n na ni bonya tɛ parce que fɛn dɔ bɛ yen nɔ Sinako kuma in ka gɛlɛn Ablaye ni mɔgɔ n'i kɛra tiɲɛtigi ye f'i k'a dɔn ko mɔgɔ min b'i fɛ o man ca ne bɛ min fɔ Sina ɲɛna toujours a ka ku ni o ye parce que hali ala kira kɔnna nin cogoya in na mais o m'a bali Sinɛ Ablaye ni ne ye fɛn dɔ fɔ Sinɛ kun kan parce que ne ka kuma radio de la mɔgɔ b'a mɛn ne b'a dɔn ko Sinɛ ye mɔgɔ tilennen de co ye mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu b'i kɛrɛfɛ tiɲɛni na ka fɛn kɛ mais faut qu'on se dit la vérité Ablaye moi Sumayila depuis n bɛ yen tiɲɛ de ka di ne ye hali ni a b'i n yɛrɛ kun kan i b'i mɔgɔ min ye ka wuli k'a fɔ ko donso dagaw y'an tɔɔrɔ a y'an tɔgɔrɔ depuis ni kɛlɛ in daminɛna n b'a fɔ ka jɛya mɔgɔ min bɛ yen n'o ye janfa kɛ anw cikɛlaw la ka fara kungokɔnɔmɔgɔw kan a bɛɛ kɔlitiɲɛni bɛ mɔgɔ minnu bolo faut qu'on se dit la vérité parce que adamaden
i sara bi i sara sini i bisa donc n'a gɛlɛra togo togo tiɲɛ fɔ minnu ni misiden filani b'olu bolo olu ni misi tɛ minnu bolo olu tɛ hakilila kelen parce que u b'a fɔ k'u ka misiw ɲɛngoya b'u la olu de bɛɛ farala ninnu kan donc ni farala o kan ka ban i n'an tɛ hakilila kelen an mago bɛ sigida de la kumakan laban ye min ye k'i yɛrɛ fo ka radio lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo parce que n'i ye kunnafoni ye bi min ni maliyɛn ni diɲɛ bɛɛ mago jɔlen b'a la tiɲɛ ni ala ɲɛsiranɲɛ bɛɛ b'a dɔn i bɛ min fɔ i b'a ta i sun de kɔrɔ k'a fɔ n'i ye kuma kɔni mɛn e ka émission na dɔrɔn dis-toi que o ye tiɲɛ de ye parce que min y'a fɔ o b'a kɛnɛ kan vraiment ka lamɛnnikɛla bɛɛ fo k'i yɛrɛ fo ka radio ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo a baara min na ala ka a dɛmɛ a baara kan ni ko batali ka Sumala Dawula an ka jamana a ba bɛ sigi sira o sira fɛ bɛnɲɔgɔnya ni kelenya o bɛna sira o sira fɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma yarabi ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Julacɛ Jakite mun b'e bolo bi karamɔgɔ ase an bɛ taa Laginɛ Konakiri loni ni CEDEAO ka cilen dɔw tun bɛ tile fila tagamala Laginɛkaw fɛ min kun cɛra ntɛnɛn tɛmɛlen tagama in tun dabɔra walasa ka jateminɛ dɔw kɛ Laginɛkaw ka fanga furancɛ fanga tagacogo la ni cilen dɔw y'a jira k'a fɔ ko Laginɛkaw ye CNT sigili mun kɛ ko ɲana kosɛbɛ wa k'u tɛ fɛ Laginɛ fanga furancɛ fanga ka janya o kɔfɛ an bɛ taa Congo Brazzaville sigikafɔba dɔ bɛna daminɛ Congo Brazzaville bi marisi kalo tile 3 ni ka kuncɛ marisi kalo tile 6 sigikafɔ in dabɔra walasa u ka se ka kuma wasaden kalata ani mɛri kalata natɔ labɛncogow kan gɛlɛya mun bɛ se ka don ni kalataw la u ka se k'olu kunbɛn nka fangasina jɛkulu min bɛ Congo Brazzaville olu ko k'u tɛna ye nin sigikafɔ in kɛnɛ kan barisabula k'a ma labɛn ka ɲɛ o kɔfɛ an bɛ taa Chad kari tɛmɛlen sufɛ ka dugu jɛ ntɛnɛn la sirabanka kasaraba dɔ kɛra Chad kari fila ye ɲɔgɔn gosi Chad dugu min bɛ wele ko o ni Mangalimɛ cɛ o sen fɛ mɔgɔ 33 bɔnɛna u ni na mɔgɔ 54 jogina kosɛbɛ olu taara ni ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la mɔgɔ joginen ninnu dɔw y'a jira k'a fɔ ko chauffeurkɛ tun bɛ ka boli kosɛbɛ dɔw ko k'a tun bɛ ka sunɔgɔ wagati dɔw la wa dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko kari tɔ kelen y'a ka sira bila ka na don olu ka sira kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ laban ka taa Cour pénale internationale CPI la n'o ye diɲɛ ɲagilikɛsoba ye kɛlɛ mun bɛ Ukraine ka sanga n'o ye diɲɛ ɲagilikɛsoba n'o ye CPI ye o président Karim Khan y'a jira k'a fɔ k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli dɔ boloda walasa walejugu min bɛ ka kɛ Ukrainekaw fɛ yen ka ɲagili ta ka ɲɛsin o kɛbagaw ma karamɔgɔ Ase nin bɛ dan sigi an ka bi sɔgɔmada in ko kan kunnafoni la Julacɛ Jakite y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ka se k'u bɛn ko la basigi ni lafiya k'o sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati na k'a sɔrɔ an bɛ kurumari kɛrɛnkɛrɛnnenya na dɔgɔ fili marabolo kɔnɔna na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ka cɛkɔrɔba fari ma da la an y'a fɔ cogo min na k'an to kurumari yan an ye maa caman bɛ minnu ka nɛgɛjuru sɔrɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɔ bi alihamudulilayi ka foli d'aw ma aw minnu bɛ ka lamɛn yɔrɔ yɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen foni ka waleɲuman dɔn k'a yira gɛlɛya bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni hakili ni taasira bɛɛ lajɛlen la ni ala sɔnna ma sini kɔni aw ni Siri Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ